Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Je commence par présenter à toutes et à tous toutes mes excuses parce que nous démarrons avec un retard, un très grand retard d'ailleurs, je ne dirais pas un léger retard. Alors, toutes mes excuses aux uns et aux autres. Vous qui êtes déjà installés dans, comme on dit souvent, vous qui êtes déjà installés, commencez par partager. Le temps que nos administrateurs, Daniel Dambélé, Bachili, Mohamed et notre ravissante poupette, Fatmata Kamara, le temps qu'ils s'installent pour prendre le contrôle, moi je vous dis assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit Allah. Gloire à Allah, béni soit le nom du saint prophète. Gloire à Allah, béni soit l'islam. Gloire à Allah, béni soit le Mali. Gloire à Allah, béni soit cet instant. Béni soit chaque parole qui sortira de ma bouche afin que ces paroles-là soient pour chacun de vous et chacun de nous une source de bénédiction, une source de lumière, une source pour aller de l'avant. Alors installez-vous, nous allons commencer. Nous allons commencer parce qu'il y a beaucoup de choses à dire aujourd'hui. Nous allons commencer parce qu'il est important à un moment donné qu'on se rappelle de certaines choses. Waouh! Vous voyez les prières que nous faisons. N'Tcheni Baradi Abdul Koulibaly, Iranissou, Ngafolibe Somorbe Ladjani, Madou Diallo comment battu. Alors, la France est en train de perdre le contrôle. La France maintenant, c'est la fuite en avant. La France est en train de perdre le contrôle puisqu'il y a une rencontre importante qui s'est tenue aujourd'hui au Sénégal à Dakar. Les Français n'ont pas hésité à tirer à boulet rouge sur la position du Sénégal par rapport à la crise ukrainienne. La France est en train de perdre le contrôle. La France est à la dérive. La France est sous les projecteurs. La France ne sait plus quoi faire, la France ne sait plus que dire, la France ne sait plus où s'orienter. La France croit toujours que nous sommes dans cette période de la colonisation, de la domination, de ce qu'on appelle assujettir l'homme noir. La France croit que nous sommes encore à l'époque de l'esclavage, la traite négrière. La France d'Emmanuel Macron, les dirigeants d'Emmanuel Macron n'ont rien compris encore. La dynamique qui est en train de se mettre en place, la prise de conscience, rappelez-vous, pour ceux qui ont eu la chance de faire les études secondaires, le lycée ou les collèges, il y avait une matière de la littérature française qu'on appelait, on faisait cette merde, j'oublie le nom du livre, la négritude, où on enseignait comment l'homme noir a pris conscience. La négritude avec ces grands écrivains du Nigeria, on a traduit beaucoup de leurs œuvres littéraires en français. Ces grands écrivains ivoiriens, sénégalais, maliens, ceux-là même qui, par la puissance des lettres, la force de l'écriture, ont remis en cause certaines données. Alors donc, devant cette débandade de la France qui n'a rien compris, la France n'a pas compris que les Africains ont changé de logiciel. Les Africains se sont adaptés. Les Africains regardent aujourd'hui la France, non pas avec amertume, peut-être avec un petit goût amer, mais tout en disant tout simplement comment la France est tombée aussi bas et que les dirigeants actuels de la France n'arrivent pas à faire ce qu'on appelle le discernement. La pratique du rationalisme, du pragmatisme, de la réalité, le réalisme. Ils sont encore dans la théorie de l'esclavage, de la domination de l'homme noir. Nous n'y sommes plus. La France n'a pas compris qu'il faut changer de logiciel. La France n'a pas compris qu'il faut s'adapter aux nouvelles réalités africaines. La France n'a rien compris encore. La France traîne encore les pas.
Malgré l'intervention de l'ancien président américain Barack Obama, malgré ce que Nelson Mandela a dit avant de s'éteindre, malgré l'appel incessant du président Félix Houphouët-Boigny avant de s'éteindre aussi, la France croit toujours que nous, Africains qui avons subi cette colonisation française, nous sommes toujours complexés. Ah non, pas du tout. Nous ne sommes pas complexés. Nous avons fini avec cette domination, avec cette force de dominer la psychologie de l'homme noir et faire croire à l'homme noir qu'il ne vaut rien, qu'il n'est rien, qu'il n'a rien compris. Nous avons dépassé cette époque. Nous avons tourné la page. Nous sommes en train d'écrire une nouvelle page de l'histoire sans complexe. Alors, maintenant que mes administrateurs sont là, ils vont prendre le contrôle des différents commentaires. À nous aller. Hein? Kassav, vous vous souvenez? À nous aller. On va commencer avec notre premier partenaire, Sénou Fouquet, et juste après Sénou Fouquet, nous allons entamer avec les autres. Je voudrais aussi rappeler à ceux qui sont en train de faire des propositions, nous n'avons rien contre les propositions. Nous sommes ouverts aux propositions, nous sommes ouverts toujours au partenariat. Nous attendons ceux qui frappent à la porte, ceux qui nous ont demandé de leur donner du temps. Nous avons une panoplie de personnalités, une panoplie d'entreprises aussi bien maliennes qu'étrangères qui voudraient échanger avec nous. Mais nous ne parlons pas des hackers, des brouteurs. Les brouteurs qui viennent mentir, se présenter comme étant des entreprises négoces, qui veulent passer par nos plateformes et qui demandent notre email, selon eux, ils n'ont pas compris encore qu'avec Keïta, seul Dieu peut livrer Keïta. Ça fait plus de presque 20 ans que les hackers me courent après. Chaque fois, ils viennent avec la même stratégie. Le chien ne change jamais sa façon de s'asseoir. Les hackers viennent toujours avec la même philosophie. Vous les écoutez, à la fin, ils vont vous demander quoi? Votre email. Ne donnez jamais votre email. C'est ce que je dis toujours aux gens. Je dis, vous avez la possibilité de m'écrire sur WhatsApp. Si vous n'avez pas de WhatsApp, allons sur Telegram. Actuellement, c'est la plateforme la plus sécurisée au monde en matière d'échange, en matière de communication, en matière de télécommunication. Vous voulez mon email, vous ne l'aurez pas. Vous voulez composer avec moi, vous voulez échanger avec moi, allez sur Telegram. On va échanger là-bas. Mais mon email, attention. Les hackers, depuis les États-Unis, plus de 20 ans, ils me courent après. Tout récemment, j'ai vu quelques-uns qui sont revenus à la charge. Non, on veut faire promotion de Nestlé, on veut faire promotion de ceci. Ils vous citent le nom des grandes entreprises qui eux-mêmes sont déjà cotées auprès de Facebook. Alors, si Facebook n'a pas encore monétisé ma page, c'est vous qui allez venir et puis me dire que vous allez, les grandes marques dont vous parlez, mais ces grandes marques peuvent directement composer avec Facebook. Alors, donc les hackers qui sont à l'écoute, vous avez perdu. Vous ne pouvez pas avec moi. Seul si Dieu décide. Vous êtes encore petit. Laissez ça là tomber. Hein? Vous les hackers qui viennent prendre l'email des gens pour chercher à voler, là, restez tranquille. J'ai vu ce monde-là avant vous. Même si vous êtes des spécialistes en vol cybernétique, Dieu ne livre pas comme ça. Alors donc, on va commencer avec notre Sénou Fouquet. Kone ne ka musokɔrɔba de filɛ ne ka surukɛ ne lakunu sɔgɔmada na ko fo ne ka taa fura de ɲini ka d'a ma fura in tɔgɔ ko damisa ne yɛrɛ t'a dɔn damisa in bɛ sɔrɔ fan o fan kɔkɛ a kan bɛ sɛnɛ fɔkɛ ka fura de ma mun bɛ feere Nura FM na kɔmuso tiɲɛ don fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko damisa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ filɛ i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara a la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne
ne n'u kɛra tere ka sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barikala bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papier ta k'a di an ma n'an k'a ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko t'i dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ diabète ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ ko ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan sɛnɛfɔkɛ a ka téléphone numéro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sɛnɛfɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Jaginɛbugu bɔlɔntan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana sɛnɛfɔkɛ ɲininkali kɛ maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yiri la kɔni o kumana a damisa ko an bɛ taa ɲini an n'an soma bɛɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ Voilà, c'était notre premier partenaire, Sénéfoké. Sinon, lui, son nom, c'est Suleiman Sanego. Damsatigi, c'est le 75 01 63 95. Alors, juste après Sénéfoké, ni Sénéfoké Bolay, Amnandamara, Ambalmam Soumimon, Noé Yaï Touré, Yaï Design. Nous sommes Kokeita, Itseka Boka Kuma. Ni be bon, il faut que ini fanika bon. Malien ga don ko balma musobi ko mun jonne ni iga faniko hamie. Donc ame yai touré fo abe déplacement na nya foyer atara modèle kuraw nyini ne na re ñon soro ga boutique ko non tara nyeda yoro ka tien la ay yoro dlan imana do yai boutique ka yai touré ka boutique kono abinyana ki dona Paris boutique do kono ou bien dona Amérique boutique do kono tellement dlancho kay albi sambe ala delala ka sababu nyombo ka dabaw dael donc mume keita keka tuniki mon dame yai touré nala sonama ay juk son pre modèle vrai dian bi mais auto do bide conférence de presse de Bambolo mais au dos maintenant ko conférence vrai détail fo yo conférence nala sonama donc mais yai touré faux yai design ka faux yai touré ni aw mago bala abse ka soro 63 70 80 55 63 70 80 55 no bola amete ouda fo te ouda madame neni Moussa Konaté allait sur mago sukuba kono ani ale ka nega jurusrai 76 26 45 73 76 26 45 73 no bola oye Ahmed Traoré ale fere be soro mako sukuba kono Ahmed Traoré ale ka numéro feneni 90 70 90 70 90 70 90 60 oye Ahmed ka fin. Alors amina ndamara anga partenaire savana no esrifike anga srifike ala kumala me ni anga srifike Cheikh Tiami Aidara na ma foko
kabako fura tigi ala ye Cheikh Thiami Aidara sɔn fura dɔ la a bɛ fɔ fura ma ko kabako fura an bɛ Cheikh Thiami Aidara an b'a fo ani ce ani baraji a nana ni fɛn wɛrɛ fɛn min na cɛw fɛnɛ ni degun bɛ cɛ caman kan degun bɛ an caman kan mais a fɔli a maloya bɛ cɛ caman la degun b'o kan ka kɛ sababuya mun ye o degun a donna dɔw yɛrɛ ka furu kɔnɔna la ka na kɛ gɛlɛya ye u bolo Cheikh Thiami Aidara a ko Keita ka ala ta bɔ a la ni ala sɔnna a ma numéro min n'i bɛna di n'u ye nin numéro wele a ka ca ala bolo u ka degun a bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn kɔrɔ tɛmɛni miiriya yɛrɛ tɛ t'a la tuguni mɔgɔ bɛ yen u degun de don mɔgɔ bɛ yen dilan ka gɛlɛn u bolo mɔgɔ bɛ yen u ni minɛn n'o ka degun sababuya min na u yɛrɛ tagabolo vraiment fili b'a la n t'a fɔ fili sa mais degun b'a la a kuma fɔli a bɛ mɔgɔ caman tɔɔrɔ anw fɛnɛ ni n'an b'a fɔ an b'a fɔ ni hakilima ye an bɛ ala deli ala ka kuma don an da an bɛ se k'a fɔ cogo min na a bɛ bɛn mɔgɔw ma i bɛ Bamakɔ o i bɛ Mali kɔnɔ o i bɛ Mali kɔ kan i bɛ diɲɛ fan o fan a ko Keita kɛ n wulila n ye nin fura ɲɛɲini n ye jamana caman kɛ kuma dɔ sela n yɛrɛ découragé la n nana nimisa tun bɛ ɲini ka don na n b'a fɛ k'an sen bɔ a ko la a ko comme ala bɛ se a ka ko la o kuma de nana kɛ ala nana nin sababu bɔ n ye ka na nin fura nɔgɔya n ye a ko nin fura cɛ o cɛ ni degun b'i kan cɛ o cɛ n'i ka dilanko ka gɛlɛn a ko numéro di u ka weleli kɛ a ka ca ala bolo u bɛ nɔgɔya sɔrɔ donc an bɛna numéro min di o ye degun bɛ cɛ minnu kan o y'olu ka numéro olu bɛ se k'o numéro ta ka weleli kɛ n'a ye 08 70 08 04 08 70 08 04 08 70 fu ani seegin fu ani naani fu ani seegin ani numéro kɔrɔlen tɛ kelen parce que numéro kɔrɔlen o ye 70 14 08 70 08 14 08 nin ye 70 08 04 08 70 08 04 08 dɔ ye 70 kabako 70 08 14 08 a ko Keita Abidjan fɛnɛ ni butikiba b'an bolo Abidjan an b'a fɛ i ka Abidjan numéro di Abidjan numéro o ye 225 00 225 07 49 04 26 19 mais c'est ka Abidjan numéro 225 07 49 04 26 19 donc Cheikh Thiami ko bɔ la a bɛ bana caman furakɛ kabako fura a b'o dɔn sisan a bɛ bana minnu furakɛ an bɛna n da don olu la tension artérielle diabète ulcère gastrique maux de rein cancer prostate asthme hémorroïde hépatite B et C goutte impuissance ni numéro fila m'a ɲini aw fɛ a ka hakili to a la a mana numéro fɛn fɛn wele a mana kɛ bana sugu o sugu ye a y'aw da maga bana la a k'a fɔ n'i ye bana feere i bɛ sanbaga sɔrɔ a la su n'a y'i dogo a kobaga la a nɔgɔnin bɛ taa kiyama 08 70 d'abord 70 08 04 08 o ye cɛya fura ye kabako fura 70 08 14 08 Abidjan boutique numéro 225 et donc à sigi o la joona comme m'ale mémoriser kosɛbɛ 225 07 49 04 19 o bɔra yen sisan an bɛna ko bi ye sini y'a lakali dɔ ye bi ye sini n bɛna daminɛ ni an ye video dɔ yira aw la a video ay jɔ tanga ninnu labɔ voilà an ye video dɔ yira aw la
a vidéo aw nyebala surasu ube ka marfa di terrorisme he parti sakana ay tegara fo ay rakum aya partager je vous en prie aya blaga jigi nya fongo keita ke ala e fendo de ke keita alhamdulillah ala o fengeli ga aw refereni parce que nautinte keita ko kuma te fo nya muno fo ni video ko kuma atume munu salola bide nyebala francier anga frafin Alpha Blondy, il dit le premier ennemi de l'homme noir c'est le homme noir. Le premier ennemi de l'homme noir c'est l'homme noir. Frafin jugu folo aya ke ala kama ngana bagan club nu ma de ngana bagan nanzaroma on yere de an yere jugu folo wari kunguruni dila daw ma ku ka galon tigɛ ni video domina keita ya damaga ni video la Francisco nanye ni to ya mai mbola na video chien fla de ma fili kunu tuguni tu ya yira wala a video bola français journaliste do sala ko lu ka bo ko ka foko intoxication de do ko ni video ko chien tala ko munu be ka barake ne ma tantoro mare moya fote ko munu be ka barake ku be ka barake reçu de alhamdulillah ala aw ni benya ba video la ni a video ni ay anya ba video la mais a video kala tuguni aw kala ge ya blako intoxication de ko tienta la mais c'est a video kan parce que ni video de bina bikuma daele anga haga toke ni rekele ni rega technicien boni directif ne combien ne ko en même temps ni fene ni a cube magie donné quoi aya blaga jiga ya partager aya blaga jiga ya jeze a vidéo flé ayo nga volume gala c'est son rouge. On va rajouter 3 chargeurs dans cette déclaration. Oui. Ayo makala non makala akala nyekanye aya partager menjo 30 secondes bega partage ke biduru aya blaga jigi ay biduru blaga jigi ay biduru blaga ja bega aya blaga ta mais 30 secondes ta parce que amena kuma damne 600 partenaire anyolo take aya blaga jigi ay partage ke 600 ay vidéo la jetuguni Son rouge. Ouais, c'est son rouge. 6 ans ou ko une vidéo ko intoxication mais nous de fois ma chamango journalisia do be ban do ni do desela kalana ou be bolikata et maison de presse fait que je vais être journaliste bon diplôme tout boulot l'onia tout là ou makala drome kelema na duma dron wakili be jaw ubu fili fengate mise ka kuma mais o temundo dien fendo de ni kuma la ala ka jaw be dien fantan nan bela ikuma kan abeta ka analyser abeta ka bla lupu koro ka laje fili mala ikuma chugo ni ni journaliste ou ye mun sebe aflene ay video la jede son nganda maka kuma la ou ye mun sebe aflene oui ayro ni bem oui musebe mo kala ako lage nanya kala obna yesisa attention cette vidéo ne montre pas des français des soldats français armant des terroristes au Mali ko anga yera korosi ko vidéo ni taira ko français sorasu beka keleke minandi terrorisme les journalistes qui kuma chogo de ntado peut-être foni anya de me communauté de sango dama kama tuni ka cloko froid
fura bɛ mɔgɔ tulo ko ka sanuya i bɛ se ka kuma mɛn ka ɲɛ ka tila tuguni ka taa n'a ye fɛn na yota la u b'a ɲɛ ko ka jɛya a bɛ se ka yeli kɛ ka ɲɛ n'an tilal'o la ka hakili ta ka eau de javel ta ka hakili ko ka jɛ hakili bɛ se ka faamuyali ɲuman kɛ cogo min na parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ kalama i tɛ nin kuma lankolon sugu sɛbɛn donc attention, cette vidéo ne montre pas des soldats français armant des terroristes. D'accord? Le 23, cette vidéo partagée sur Twitter le 23 octobre ne montre pas des militaires français fournissant des armes à des djihadistes au Mali. Ni ko observateur. Mais observateur est jeune, ngo France 24 ka mo ka baraga non de do. Ou bien autant donc France 24 et yorondo créé ko observateur anga kumala anga kala. Le 23 octobre 2022, des comptes Twitter maliens et soutenant la présence de la milice Wagner, déjà ni comment qu'on là, ni impartialité tala, comment c'est biaisé. Mais journalistes de Dama Kalaga Kalamasoma, ou n'a pas tout nous coquet d'abord, billahi ni yera fo de do, alhamdulillah, alan de mekani yera fo tout nous katemeninga, parce que ni comment, ni te fait no bi dada trouve. Moshika doya mate yere fo fenente ako des comptes Twitter maliens n'a tout dans un compte Twitter ma amse ka famia mais nous ko des comptes Twitter maliens donc il bi attaquer munu beka transition ga kelege c'est eux que tu attaques amabare des comptes Twitter maliens et soutenant la présence de la milice Wagner. Donc déjà, Alemba Fouaï Remakay observateur, ce qu'on appelle la légion étrangère dans l'armée française, ce sont des mercenaires. La légion française, les soldats de la légion française, de l'armée française, sont des mercenaires. Parce qu'ils viennent de divers pays, différentes nationalités. Donc, Franciska armée kono. Yoroni dobe abe fwa mako légion étrangère. Légion étrangère ni français yereta kono de. Moro de bebo jamana orela. Ou bebo jamana jumana Sénégal, Côte d'Ivoire, Madagascar, Rwanda et Afrique du Sud, Nigeria, Bénin, Togo, Ghana, Sierra Leone, Libéria. Donc, Olu sera sur Koro. Olu devait t'accabler légion étrangère qu'on a. Donc, nous donnons légion étrangère qu'on a. Nous donnons légion étrangère qu'on a. Donc, Franciska Charia qu'on a, ils perdent automatiquement le titre de mercenaire. Et ils deviennent d'office ou des mercenaires et tournés, Franciska, législation qu'on a là. Donc, ou bien légion étrangère, ça veut dire ils sont protégés par la loi française. Mais pourtant, ce ne sont pas des Français. Ou bien de la Cana. Donc, Francio technique de soro. Quand mercenaire ou la do, à ka armée kono, au mercenaire ou Francio ou le protéger si ça, ou le légion étrangère. Mais en réalité, ce sont des mercenaires. Ce sont des mercenaires. Donc si ça les journalistes ici, t'as qu'à niveau condom, mais un dengue me son on manda la nene dengue se ka filika de comment soufo. Ako des comptes Twitter maliens soutenant la milice Wagner. Donc déjà Morombeka Sebe Nazaraka n'avait fait que la subjectivité, si elle n'est pas bien orientée, peut poser un problème à l'objectivité. Nibika kumake, niba feka tien da kema. Ne laisse pas la subjectivité, ça veut dire tes propres émotions. Ibe i dusu kanato dusu be bla inye, ni dusu blali inye, tu perds ce qu'on appelle l'objectivité et tu es plongé dans la subjectivité. Donc, tout ce que tu dis est sujet à erreur. Ni yorola na tun kiala ni phrase ira to manta ka blaga journal kono ni phrase ya to manta ka blaga article kono
Donc ni phrase kelen b'a yira ko ciden de don. Ni phrase kelen b'a yira k'a bilala kuma dɔ de la. Ni phrase kelen b'a yira ko Faransi ka ciden de don. Des comptes Twitter maliens soutenant la milice Wagner. Angata. La diffusion de cette vidéo entend prouver au final Galoé. Mofo, la subjectivité fléanée. Que la vidéo entend prouver. Non, non, non. La vidéo est un fait établi qui ne cherche pas à prouver, mais qui a déjà prouvé. C'est un fait. C'est un fait. Au corps mouillé, kokela kaba. Maintenant, comment tu la mets? Abambe hagli d'aile. À Kotouni, la diffusion de cette vidéo entend prouver que l'armée française arme les djihadistes. Il s'agit en réalité, d'une version raccourcie d'un reportage réalisé en 2015 par Associate Press. En 2015, mais calum de Doamofo. Ces images montrent au contraire des militaires français et maliens confisquant des armes illégales dans la région d'Assongo. Ayo de fo ko vidéo ni amba fait ka vidéo ni utiliser Kaira ko Francis Sorassou be ka djihadistes armés. Mais kuni be tiere ni côté ko vidéo ni ta kela en 2015 sans bafla ani en 2015 ani temps ani doro banani safroule sans banani ani temps ani doro 2015 ka kelo de la ko vidéo ni en réalité koube ka Francis Sorassou ani malien ko olu de be ka djihadistes désarmés ni vidéo kuma kan neko eko ako uko ay bamananga na meka nyede neko iko ako neko eko dalua juma mene bolo nega dalua fle eko ega dalua juma poporo abeto dontala abeto tala o abeto itala nako ko intoxication de do ko en réalité vidéo kunguru de do ama banishima mais muna ata vidéo ira mogola muna ata vidéo complet ira mogola Muna vidéo yorom tigela ay vidéo complet ira mogola ka foko ni vidéo a complet fleni ni e atode a vidéo kunguru ni mira la a to fleni muna to ira mogola o irage na de cela ko ira na munufo eko neko ako uko ambe dondroma ambe munu saloleke eko neko uko ako eko neko uko ako. Mais on t'a encore on a dalua fleni eko eka dalua mi fou matla kumana. Donc ako ko surasi Francis ani malien ko bolo tume nyogon bolo mais ne ma fli vidéo be en albide anga laje fenobe mo fo oye Mali Sorassou ou ka tenu ou ka avec forme ou ka camouflé ou ka Sorassou fani ani Francita couleur kelen de doa Burkina Sorassou ou ka Sorassou fani ani Malita couleur kelen de doa la Guinée Sorassou ani Malita couleur kelen de doa Ivoirien ani Malien couleur kelen de doa kelente. Donc jamana benaka Sorassou ou ka tenu benaka couleur de do Russe tabe Américain tabe mais beba donc on est Francis Sorassou ka tenu de ni Son rôle c'est son rôle. On va rajouter 3 chargeurs dans la déclaration. Oui. Aye frafricain mbolo ake ala kama tiefo aye frafricain mbolo John bolo de do frafricain mbolo nabe ni chargeur ou ba bolo ni AK-47 non c'est AK-47 ni Kalashnikov chargeur ba bolo frafricain et Sorassifani bakana Francita de wa Malita de do aye frafricain meka ka femine ayu beka tenu flé ou beka tenu aye la diekanye ni un Francais tenu de
En coca et terrorisme avec à désarmer. Mais pourtant, tiens Johnny B, depuis quand a été terroriste Johnny sera sous Kerefe, à ma sirika da, ou bien à ma sirika sigi, ou bien à Johnny à bolo sérénité. Mais a terroriste tche a fait abe munu tchema chogobina. A fait abe munu tchema chogo. Jombe terroriste black a munu uchema. Jomake. A de la ko yoro juma. A namakana. Hakili kanga son. Mais c'est gaga. A la djeganye. A la djeganye. Ayuga fani la guerre. On va rajouter 3 chargeurs dans cette déclaration. Oui. Ayuk makame. Mali sorasu kumakan. Ala anga Sadio, anga Asimi, anga Abka job Maïga Boala. Sorasika dogo Mali armée la kunu be kuma ko ita don an o kuma chogo accent bala. Mali sorasi be nou be kuma accent doni bala. Iba don tout de suite ko ni malien. Mais nous be ka kuma o français accent de doa ou bien anga moro accent de do. Nous ko anga sorasu bala. Au moins anga sorasu be romna utunga ngana no video fana ne ko ira anaw amo video yo. Si ça tenu ngu kana Mali armée tenu yo don yé dans le afflé. À Savana ou koko be ka terroriste dans les désarmés mais tchembe civil là ou tchela ni terroriste de do. Aya la je kanye. Mais c'est ka tunguna ka la je. Nous aya la je kanye. On va rajouter 3 chargeurs dans cette déclaration. Oui. Tu veux les prendre avec toi? Hein? Bon. Jombe terroriste mine ka sachet jaune dama. Sachet jaune kuma be ale. Aflane. Oui, sachet jaune ko kuma fo yo mune fo ala. Donc sachet jaune ni ko tiam ya mine ko terroriste o de la kay dien fan juma, dien armée juma ke be terroriste mine ibato abe munu au chema. Sachet jaune ni eta don femba kono e bota katla ko di terrorisme ayo ye dien fan juma. Anga ke sa tien bolu fait. Mais mon homme ni prévu. John se ka dala ko tchembo tchema ko terroriste de do. Sakou sachet mon ami c'est la même chose. Attendez, ni bekele. Sakou sachet c'est la même chose. Mais comment se fait-il que o tche obe munu ou tchema a masiri o de la ka terroriste jo o mine la ko masiri kada. Ou be ka ku bolo do moto famu nani. Anye jatimine ka gagné adela ka terroriste jumanga moto mineni ko sora subita munu ku bolo do lata. Non. Appareil de bolo, appareil on appelle ça l'appareil de détection. Normalement mo munu be do primature là ou bien nibita présidence là ou bien nibita ministère rodo là ni ka mobile bina ou bien ni si c'est le camp comment on appelle ça. Bon, nous on a l'habitude d'aller à nos véhicules donc amaro abe mobile là jo. Ou bien apparaît que kaka mobile robeladje aka mobile fouiller ka sura beteme mais abe terroriste mine a Masiri a Johnny B a Uchela abe tlatun o kamoto fene Johnny B a Uchela ata don ni commande à distance parce que bi bombe bc ka explosé à distance il se bi ka fait comment on appelle ça ka cellulaire awe telemine ibita sur dobina la o nyebe aula. Parce que les terroristes nous bega font ou bega agent piégé de deux ou bega moto piégé de deux. Nous mine la ronim nadron nous me coffre avec singa exploser nous. Ata donné ici la moto est piégée. Ata donné explosif de moto là. Obita munu moto kerefe que vous êtes en train de désarmer. On y bagane, on y normandie. C'est vrai qu'on n'a pas fait les forces armées, mais on y recherche fitin fenenke, expérience donne mana, famille donne mana, ça c'est du bidon, ça tient pas debout. Ce n'est pas de l'intoxication. Et puis dans tous les cas, à ma fois qu'on y vidéo tourner la kunu, Moroshima foka tourner la kunu. Anye vidéo ira, Moroshima ne kon ma dati fongo tourner la kunu be kunasini. Angongo dalua dofle. Okele kunu tourner nkumananye mune fo. La farce mine là, aye mune ke de 2013-2014, aye ko do de ke
2022 octobre 2022 avec un jugement qu'elle a dit là sans chacun qu'on fait. Donc en une vidéo tournée là en 2015, non, on s'en fout. C'est une preuve suffisante que depuis 2015, en de fois, on m'a fait un français et fin d'amener bio. Non, on dit la France est dedans. Donc on m'a fait un d'amener la bi, on m'a fait un d'amener la kounou. On dit la France arme et informe les terroristes. Français Toumaké, Anya Koumafo, depuis 2014-2015, Français Toumaké, mais 600 de Anya Minan Soro, Minam Yato Ambola Kalama, au Français Ben Barala Amena, Moshima Foko Kounou. On a tous dit ça fait 10 ans la France ment, 10 ans la France arme les terroristes, 10 ans la France entraîne les terroristes, 10 ans la France renseigne les terroristes. Agnon des fois. Donc même si c'est une vidéo de 2015, c'est une preuve. Même si c'est une vidéo de 2015, c'est une preuve. On m'a fait que la kuno. On m'a fait que la kuno sino. Nous on dit la France fait ça il y a longtemps. France bala amena. Au France quel a souhaité de condamner la à Yoko 2013-2014 aux condamnations qu'elle a en Benyana. Donc soyons sérieux. Les petits journalistes à qui on donne 2, 3 rangs et bobo. Vous voulez remettre en cause ce que moi j'ai dit. Je suis d'accord avec vous, mais apporter des preuves supplémentaires. Sinon, ça, c'est trop léger. Hein? Avec Amoufone, c'est trop léger. Envoyer des preuves supplémentaires. Donc, autre premier point. Deuxièmement, Amina Doya, Francis Kodo de Quai, Amake Aunade. Ayaka muna amunu de yira awla sisa Francier Kounou amabane Francier attaqué fla de Kounou. Non, Kounou ça pour les billes. Dakar. Aïe Sénégalais attaqué, aïe Mali attaqué. Aïe Sénégalais attaqué, né Sénégalais Koumakan. Anga Sénégalais Koumakan la main. Je ne peux pas accepter qu'on dise que la position du Sénégal est une position ambiguë. Est-ce qu'on demande à une quelconque puissance de justifier sa position? Bon. Akuma yorofleani. Makala. Amakala obalame. Conflit ukrainien, la demande osée de la France et la réponse ferme du Sénégal. Amabane. Ni yoro kelina ay Sénégal attaque ay Mali attaqué donc aminata Mali ta fenen kala o ira awla ni no de fo la France c'est la fuite en avant a tiena France bolo a nyagamina France bolo tarote France la tourner. Donc il faut attaquer tout le monde de gauche à droite a bola mal la 600 allié kele mablo no sénégalais avec un qui attaqué Sénégal fenena comme Mouna Sénégalo m'a voté pour condamner Poutine. Mais quand nous avons la nyé fo, mon Macky Sall, Union européenne, où y mine qui ke ina fo morlangolo, où y bla galon tigela, où y bla fili la, itara Poutine fait, kata Poutine délit, kaka Odessa port d'elle. Poutine et Erdogan et Bengansro. Blé commencer là, bon, farafouille et Dieu le sort. Oh, douce no monnaie be Sénégal là parce que Macky Sall utilisait la Macron boulot, il n'a pas demseni mogom te fendon. Aye Macky Sall blachi là, katla ku furi kabakoro. O français créé ka Macky Sall bla, kata galon tiga Poutine, ka Macky Sall bla, kata galon tiga ni farafun toye, au lieu européen, ou c'est ka blé sur chogomina parce que au lieu yere Poutine go commenter aller noutier. Donc oui africain de utiliser quand Poutine fait que Poutine a port d'aller. Mais ce n'est pas le port de la Russie. Moi, Ukrainien a port de l'eau. Non, Poutine a son, Poutine a un bateau bombardé. Donc, il y a une négociation à Benga, il y a une Turquie. Au début, le Sénégal, comme Macky Sall n'a pas de Macron, Blakoro, aïe, femme. Au début, le Sénégal, Macky Sall, Macron et Macky Sall traité Chomina. 77e sommet des Nations Unies, Moukela New York. Macky Sall est téléphone ta, a nyebe téléphone na, a yaka téléphone ta, a ba donc avec a filmer. Dore ko kaya daba kama de kamogo bla ko ka filmer, kayira ko Macky Sall te fouille. A téléphone ta, Macky tu es où?
président Koutrou fo ka ta diɲɛ wuli a bɛ se ka nin kɛ Joe Biden na fo ka ta diɲɛ wuli a bɛ se ka nin kɛ Erdogan na fo ka ta diɲɛ wuli président bɛ président na a bɛ se ka k'olu la mais a y'a kɛ Macky Sall la Macky cɛ o ka daba kama ka yira diɲɛ la ko Macky tɛ foyi ye ale ka denmisɛnnin kɔ o mɔnɛ bɛ Sénégalais la o dimi bɛ Sénégalais la olu sigilen bɛ n'o mɔnɛ n'o dimi n'o dusukasi u ka ministre dɔ kumakan filɛ nin ye Sénégal an bɛna Sénégal ministre n'u kumakan ye je ne peux pas accepter qu'on dise que la position du Sénégal est une position ambiguë au kɔrɔ ko tagabolo tɛ Sénégal bolo Sénégal bɛ ka munumunu salo kɛ Sénégal bɛ k'i yɛrɛ i dogo mɔgɔw la donc est-ce qu'on demande à une quelconque puissance de justifier sa position ko depuis Macron depuis qu'elle a pris a delà ka Amérique ɲininka a delà ka Chinois ɲininka a delà ka Indiens ɲininka a delà ka Pakistanais ɲininka a delà ka Argentins ɲininka a delà ka Canadiens ɲininka a delà ka Italiens ɲininka a delà ka Espagnols ɲininka a delà ka Anglais ɲininka a delà ka Turquie ɲininka k'olu k'u ka position justifier ko munna u b'a fɔ ko farafin jamana dɔ mais c'est ça anw ka kɛlɛ ye nin de ye aw banna an ta ma an nɔrɔlen bɛ Faransi la an y'a fɔ an ye n ko Faransi bilama farafin si jɛɲɔgɔn tɛ Faransi bilama président b'a kunna o président de y'i kali ka muso lajɛ ala ye nin fɛn duman dilan ko muso ni cɛ aw de ye taga ɲɔgɔn bolo ye n ye muso dilan cɛ kama a ma kɛ foyi wɛrɛ kama muso c'est la moitié de l'homme muso ni cɛ complémentarité de bɛ yen ni cɛ ma mun faamuya muso n'a ka musoya hakili a b'i nɛgɛ k'i bila sira ɲuman kan nanzara ko ko derrière un grand homme se trouve une grande dame mais Macron ko non derrière lui Emmanuel Macron se trouve un homme pas une femme o président Langolo mun y'i ban muso la k'a cɛ ɲɔgɔn filɛ k'o de ka d'a ye o président Langolo foyi man d'a ye fo gɔrɔjigɛnu foyi man d'a ye fo pédophilie foyi man d'a ye fo molobaliya foyi man d'a ye fo kunfinya foyi man d'a ye fo ɲɛngoya foyi man d'a ye fo juguya foyi man d'a ye fo asidiya foyi man d'a ye fo jɔnkɔnɔgoya foyi man d'a ye ko ka tiɲɛni kɛ foyi man d'a ye ko ka farafinw nagasi foyi man d'a ye ko ka farafinw nɔɔni foyi man d'a ye ko ka farafinw suyɛ foyi man d'a ye ko ka farafinw kɛ ale sago ye aw ma mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ aw ye o makɔrɔ kelen de k'a tagabolo ye ko k'a taama ɲɔgɔn ye an y'a yira aw la k'a bɛ fili la aw banna an ta ma anw tɛ kɛlɛ kɛ gansan anw tɛ kuma gansan an bɛ ala deli ka sɔrɔ ka bɔ an bɛ ala wele ka sɔrɔ k'an da waga ka ɲini ala fɛ ala k'an bilasira fɛn bɛ bɔ an da a ka kɛ fɛn nafama ye minnu b'a sɔrɔ minnu b'a lamɛn mais fɛn kana bɔ an da ka kɛ gasi ni tiɲɛni jamana ma anw bɛ ala deli o de la tant que n'an m'o philosophie kɔnɔ tant que Nene Keita b'o sira kan bilahi talahi lezi ani diɲɛ bɛ wulila ko ka ko dɔ dabila n t'a dabila parce que n b'a fɔ ala kelen ala ko hali ni diɲɛ bɛ wuli i kɔ ne ni ala ko to i nɔ la to i nɔ la n'i t'a la n b'i dafiri ka diɲɛ dafiri i b'a to jɔn t'a la ala wa ou bien diɲɛ an y'a fɔ a ye n k'u bɛ fili kɔnɔ bi nin y'a daminɛtɔla dɔ ye Keita ye kuma dɔ fɔ dɛ a ko fɛnw bɛ nalen hali bi a ma daminɛ fɔlɔ anglais y'u ka premier ministre falen o tɛ yan u bɛ premier ministre 100 falen nin kɔfɛ tant que u bɛ sira min na n'u m'a bila ala ta t'u la premier ministre 100 bɛ na nin kɔfɛ Angleterre t'a yɛrɛ sɔrɔ tant que u bɛ sira min kan n'u m'a bila Angleterre dɔrɔn tɛ dɛ Faransi b'a la fɛn fɛn b'a fɔ k'i bɛ Mali kɛlɛ ala b'a bɔnɛ jigin aw bɛɛ ka kelen kelen nin ye Macky Sall ta ye a ma daminɛ fɔlɔ nin y'a daminɛtɔla ye au co jamais telle est la réponse ferme servie par la ministre des Affaires étrangères du Sénégal aux autorités françaises qui demande aux pays africains, notamment le Sénégal, de se positionner dans le conflit ukrainien en étant solidaire à l'Europe. Donc, au frafin, au tefendon, au ye bagaye, au ye nalumaye, mɔgɔ t'aw cɛla min bɛ se ka miiriya ɲuman ta k'aw sɛgɛrɛ anw européens aw bɛ tugu anw de nɔfɛ n'an ko min a b'a k'o de n'an m'a k'o ye an bɛ bɔnɛ jigin aw kan nin ye faransi kumakan ye nin ye union européenne kumakan ye o de la Sénégal ko jamais a tɛ se k'o fɔ an bɛ segin a kan
Au micro d'Europe 1, Assata Attal l'a même assimilé cette demande, a même assimilé autant pour moi cette demande à une maladresse, au pire, une ingérence. Ama foye follow. Nassimi de Tuno, Assimi Djamana, Choguel Djamana, il met le Mali en conflit et tout le monde. Au Béfort. Le Mali en conflit et tout le monde. Au fond là. Choguel a mis le Mali en conflit et tout le monde. Au fond là. Où sera checké les mignons, mais c'est quoi ta fo? Oui, Abdoulaye Maïgaï. Parce que je suis rasio. Mon saloto là. Politicien Beï Datou. Ama Ochete, Odlay Baron, nous Tchela. Mon frère, nous Congo, Temenika Sirai. Attends, Nafatala. Ako, c'est une ingérence. Chogal ko pas d'ingérence. Ko Chogal Djamana. Chogal ko pas d'ingérence. Ko Chogal Beka Malini Djamana me bla kele la messe. Sénégal flebi. Anga kele, Niko Kibi en kele. Billahi. Ala vitla ka boni tien. Ka tiena. Bi tien tenia. Ni te Chogal ka kele doyo. Ni te Assimi Goïta ka kele folayo. Keita na djenyo munu ko transition nango ko la restauration de la dignité malienne. Anga kele teo. Ntanga kele doya. Anga ta fait. Pourquoi devrait-on demander aux pays africains, quand ils prennent une position, de la justifier? La diplomatie, c'est la souveraineté par excellence. Eh, mon famille, ministre Mousso, si ça n'est beau, non? Na folo kayato, namato, nato, na kuraba erengini, a folaye ayato, a folaye ay français katoy, a folaye comme Macron te mo djenyoy. Ni Macron tout cela, Macky Sall be bolikata restauration français. Patron, tu as quoi? J'ai pas acheté Sedaspi, j'ai pas allé acheter des médicaments contre la toux. Ni Macron sosola, na sosola, Macky Sall va rester sur Paris dans les heures qui suivent. Aujourd'hui, tiens, aujourd'hui voilà ça. Malika kele de tenewa. Francis Beka Malik kele mune kama, ni ne kosontewa. La souveraineté, les choix stratégiques, les choix des partenaires, la souveraineté. Malika kele de kama. Aujourd'hui le Sénégal goûte. Dieu ni be tien kono ala bika kele. Donc pourquoi devrait-on demander aux pays africains, quand ils prennent une décision, une position, pardon, de la justifier? Parce que au Madame la ministre, je suis heureux, on dit Nazarakala qui n'est jamais trop tard pour bien faire. Je suis heureux que tu nous rejoignes dans notre combat panafricain. C'est maintenant que vous avez compris ça, Madame la ministre. Il y a Famia Bidea. Il y a Famia Bidea. Quand il fra mouna ni frafon ko, ni décision d'obé, ni kuma d'obé, ni anga frafin jamana ko ou sentala ko mouna. Ou lou kanga kanani dalue ka fo ko mouna ou maçon européen tama. Mouna ou maçon européen be siram ka mouna frafou ma tugu no fe, ina fo michi, ina fo baga, ina fo mom te fendo, ina fo munu me jimi ou nou fe. Ko mouna te tugu no fe. No le ko mi Mira wala taon talade, jate mine taon talade. No lu ko kanga jokashi, ame jokashi. Ulu makan fa na mbayo. Anga premier ministre man de dénoncer Nations Unies là-bas. Le paternaliste. Le paternalisme et le paternaliste. Aman de kelekea. Abdule mega, aman de dénoncer wa. Adoraye Mouneke. Non, le Mali a tort. Je ne crois pas que ce soit des mercenaires. Bon, même le secrétaire, voilà ça. Voilà ça. Macky Sall, il y a dominateur John Macron Kerefe, quand on doit à dos Macky Sall, ni à la blagnona, ni be mouna, ni ski ba kofle Macky Sall. Il y a un autre dongo, qui est à tenir, n'a fait fort. Alhamdulillah. Macky Sall, il ba y a là, nya fio. Dominateur John Macron Kerefe. Macron beka envoyé le la gente au pouvoir. Macron beka en doya. Macron beka comment soube fama. Au don, il m'a Macron ratifié. Il fera Macron kaka en attaqué Macky Sall ni nanoko. Mais voilà, aujourd'hui la France te demande des comptes et puis quand ministre be dimi, on be dimi mona. Nebe le comment fonte ka Sénégal ka kelega koy. J'ai des parents au Sénégal. J'ai des amis au Sénégal. J'ai des compatriotes au Sénégal. Mais maintenant, ce n'est pas le Sénégal. Parce que Moron Moronier Malik Keleke, Billahi, Allah est serré.
i ye Mali bɛɛ ka kɛlɛ de kɛ parce que bɛɛ b'i sɔrɔ Mali ka kɛlɛ kɔnɔ a jala yo ma jayo to u ta i b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ Macky Sall ni tɛ an ka kɛlɛ kɔnɔ ni ya Sénégal ni tɛ aw ye an ka kɛlɛ kɔnɔ ni ya wa aw filɛ an ka kɛlɛ kɔnɔ ni an bɛ ka mun fɔ aw fila kɔnɔ ni pour rappel il y a 2 semaines sur les 54 pays africains seulement 26 ont voté en faveur de la résolution de l'ONU condamnant l'annexion des 4 régions ukrainiennes par la Russie. Comme Mouna, on m'a fait jamana toka ka foko Poutine munke koko jugudo. Au regard de la réponse servie par Aïssata Tall Sall, on peut affirmer que la demande formulée par la France au Forum de Dakar pour la sécurité qui se tient au Sénégal n'est pas bien accueillie par les pays africains. On m'a fouillé. Mali kele ni abeba ere sora kono a jala yo abeke outlela amadia yo abeke adountlela ou bien adoro abeke en tout cas ni kele jamana bebe faraon ka kani kele kelenge tant que nama famia que le combat du Mali n'est pas un combat de velléité d'arrogance un combat belliqueux comme Mara a fait non. C'est un combat pour la souveraineté des États africains. Bi Sénégal, Premier ministre des Affaires étrangères à Koumana. Donc, Amé Singana 6 ans. Alors, Amina Anda Donina, Amina Job ou Baby. Son ngatla dongo do ke taba fo ay tugu transition ko ta ko transition te filide no fil la domina hakil mayala mu blasra o de kama o beya ye anye vidéo flanye bande annonce flabla à partir du 15 novembre ni alaka dje ni alaka la tigé alaka yirana alaka blanchi kono alaka ndeme ni ala sonama à partir du 15 novembre on a commencé la constitution la lecture ka kala ka tla ka wala wala ni anga formali fitini au korote ko constitution me présenter là ko on va faire à 100% parce que malinga family ka gele ni ma kuma foka farafasiya ka nogo bola obi to ta kata fir constitution mu fleni constitution te follow c'est un test donc test mu fleni ça n'a même pas le statut d'une constitution avec ça e muso kolomane do e bise ka to da ede na ga soro muso ma jigi follow ita do nabna kay che ita do nabna kay muso ita do nabna kay flani nabna kay sawani nani evita fo kiba to da ifala no Idrissa e muso be jigi avec muso e bina mudifo iba fo de na kela che marketa na kela muso marketa donc pour le moment constitution te follow c'est un test d'avant-projet un test donc abseka yelema famialu konla fin d'obseka fali fin d'obseka faraga donc amina anda magala ka kala nanya kala ni yorom anganga explication doma ambo explication di ni yorom nanya yi akuma peut-être amina gela jamana dombolo ame autorité attention attira attention faites attention parce que ni yorom amanda la nabna ben malioma déjà débat d'obé laïcité comme Mouna je crois que laïcité on a de retour là fanga kala yo réforme mo chama be kan wele wele ko ne ka hakina tay jume non ne ma constitution kala jusqu'au bout ni fengelem kala o ye article 31 de mais ka constitution yere kala fo ta ma ke folo donc mina ke fo ka ba ni nya ke ka bank mamina ni ngali be mo bula tigila mo se ka ni ngali ke ni ala ka jema tigi jabi mais amaso ma folo donc ni ala sonama ban annonce be aba hakilito à partir du 15 amena constitution wala wala li damne ka damne article follow jusqu'à article keme ani bikononton ani duro nango ko ka to asimi ko koro di bala Alassane Ouattara be ka fin sugu beke ki sinda Malika ko ka Malika kankari ko Malika na follow soro
Anyaba la journaliste do beka bonta donné de l'eau de minta donné drogue ta beka kuma kun fait ko Mali de cela. C'était Mali. Les quais de l'État sont vides. Aflene bi Mali c'est là ka munde ke mo yira awla. Mali tara marché financier kan. Mois marché financier. Mali est milliard Mali tara Mali tout marobe à faire les mines de Kala 600 aouye. Mali tout marobe milliard binandela. Mais comme d'habitude, Mali est milliard binani ani nani de soro. Donc milliard nani faralaka. La Direction nationale du Trésor et de la comptabilité publique du Mali vient d'effectuer une moisson fructueuse sur le marché financier des titres publics de l'UMOA, Union économique et monétaire ouest-africaine, ayant demandé 40 milliards. Elle s'est retrouvée avec 44 milliards. Comment la fenêtre on be boka goshilim keka anga autorité ku sutara ka anga autorité ku ka défensita. Donc milliards du be munu kono ku be Mali grene. Ils seront obligés de boire kalama ko ame fin do kalama ame fin do don ou be sirandoni ni ngania jugambu kono bo dabla. Sinon, tout m'a fait que la c'est Mali, Mali, Bali, Mali, c'est 80 kg sur le marché financier de l'humour. Aujourd'hui, tu as la Sénégal plein. Mais aya hakili toi là, agnet le flanique, ambola kaira, ou be femina. Ore kon la, anya fo noredo, amanyine asimi fa asimi ka bo, c'est fala. Anga message c'est là, c'est rôle. Ode ato, mais à la fois, on sait là qu'on a fait le phénomène sur Albi, à la Mali demain. Donc, mais amena sisa ni yoro le yam anga fin yoro fle voilà francian doya tuguni ayam doya Dakar akala bi aya partagé le ministre malien des Affaires étrangères Abdoulaye Diop a tenu à apporter des réponses à certaines affirmations de la secrétaire d'État française, Chrysoula Zakharopoulou, tenue à l'ouverture du forum de Dakar sur la paix et la sécurité. La sortie de la secrétaire d'État française chargée du développement, de la francophonie et des partenariats internationaux à l'endroit des autorités de la transition malienne n'a pas été autant pour moi du goût de Bamako. Dans son allocution lors de l'ouverture lundi de la 8e édition du Forum international de Dakar sur la paix et la sécurité en Afrique, Madame Zakharopoulou a en effet accusé le régime militaire de Bamako d'avoir relégué au second plan la lutte contre le djihadisme au profit de sa propre sécurité. Si ça n'est comment Francis Beka, Francis ambassadeur ka kuma jatemine ke Nations Unies là. Akumana Kaira aka sous-entendu de tomber secrétaire yen de Fossa Francis secrétaire d'État de Fo. Ko anga surasu munu mankuna Assimi et les 5 colonels. En la transition équipe. Kou kenbe ko ka sécurité ta, ko ka kefenye ina fo magote femina. Et nyete borota. Nyete borota. Nyete borota me boro fani nyeba don. Nyengoya, asiria, juguya, namimaya. Exemple fléni. Nyemu fo makoroma à exemple flé. Bi dire pas. Ama fo oye état-major ka cellule de communication. Ou be bo émission do rebe teme ORTM la ou be bo ou be kuma jamana tagabolo. Anga sorasu ou be ka baramunuke. Nyango ni asiri de bise ka foko fente ka ke. Malion ni jamana tagabolo tuma be Malion ni Francis ministre Muso Langolo
ma foi mamsou parce que ni bola ka kuma langolo fort. Moi je n'attaque pas les gens pour ce qu'ils sont. J'attaque les propos des gens. Donc quel intérêt? Ne te boka mo attaquer. Fembe bui dakono ne bo de attaquer. Ni ya ira kite fendo ma fongi te fendo. Ni ya ira ki bagay parce que kuma choro ani bagambe kuma choro ke ma fongi bagay. Je n'attaque pas quelqu'un pour ce que la personne est, mais j'attaque les gens pour ce qu'ils font. C'est tout. Oui, Babo Laurent Kumaka, oui, Nere Kumaka. Burkina. Moune que la Burkina. Rectification que la Burkina wa amake akela. Paul-Henri Aborlawa amaboli Aborla. Le jeune capitaine Ibrahim Traoré, il est le président. Mouna. Parce que Paul-Henri a tout mis à Francisca Baradeke, ou tout mis à terrain préparé au Mali gauche à partir du Burkina et du Niger. Mali bi concentré Niger ni Burkina ka kuma mina ou be gauche d'amener à partir de la Côte d'Ivoire ka doka Mali déstabilisé. À laquelle Mali fait, à la Paul-Henri ka genga bo fongala. Paul-Henri ani Assimi Goïta, John de sécurité black nye chien avec conforme. Assimi Conte parce que Assimi Baka 4 kelini nous kono aka Ilixni Bacheni Assimi Mori kono protocole d'ordre de la ka fone kuku ku aka choko bela ko Assimi ka Ilixi blako non à table mo ni be Assimi koroke do mo ni be Assimi balma do mo ni be Assimi ka sodo mo ni be Assimi faka sodo ayta la dia Assimi faka ta domina ani bi muni falenal. Donc, Moroka Sabali, ça c'est la malhonnêteté, l'hypocrisie, l'ingratitude, la haine personnalisée. Paul-Henri a Burkinabé sacrifié pour son plaisir et pour le plaisir de la France et de la CEDEAO. Odeato a Gena Kabo Fangala. Assimi Nana, Bandao n'était pas dans le nord. Bandao n'était pas dans la trajectoire. Bandao n'était pas la raison pour laquelle il y a eu le renversement du régime d'Ibrahim Baka Keïta qui repose en paix. Assimi Farata dominaphobie. C'est la haine et la jalousie. Les Maliens ne sont pas bêtes. On y appelle lancé domina. Premier ministre dans les domina aux États-Unis. On y appelle lancé. On a ma préparative kala. On y do bolan kofe kata fendo ok. On y okuma foka ba okaite. On y appelle lancé ni téléphone quel est là. Boubier a appel lancé. To fenen ya lancé. Aye jamam bola beyaye. Mobilisation mkela. En dormi en demeka mobilisation que folie bou bela jeni au beyaye. Ni Assimi de baraka an mese kokea. Ni sorosou beka fra. Population beka fra. Amaro me femba de beka ke. Galon ni nyangoya ou ba fait ambe baranyumamna ou ba fait Mali Tarabolum Kany ou ba fait la montée en puissance et la puissance de l'armée. La France n'est pas prête à accepter. Pourquoi? Parce que il y a un partenaire X qui est avec nous qui s'appelle la Russie. Depuis l'intérêt de Russie ma domina phobie à ma beuma ma diawi ou bega ankeleni kele serabe. Donc Diop ya Djabi. Sans surprise, la réponse de Bamako ne s'est pas fait attendre. Lors de son intervention mardi 25 octobre à la plénière consacrée aux prises globales et souveraineté en Afrique, le ministre des Affaires étrangères du Mali, Abdoulaye Diop, a qualifié le discours de Mme Zakara Ropoulou de grande opération de relations publiques, mais qui manque de sincérité. Chienta Kono, Abe Galon, Abe Nyangoya, Abe Asiria, Abe Djouya, Abe Ngania Djouya, Chien d'égalité français autorité mon baby. Ali Morom me bali, Ali Balili Kela me Élysée Konobi, Mali Djouya Bala. Parce que Abe Kela Makoronga Tarabole. Mais quand on a un président pédophile, quand on a un président pédé, quand on a un président qui n'aime que les hommes, un président qui manque de lucidité, ou tola Mali la gauchini le Mali dorani la flène américain be ka tasma dauka mais ama ou kelen boni ka Amérique doya ou yemu fondro c'est pas normal entre partenaires ou dans nos drames
Mais nous là, alors que les Américains, ça joue sur la sécurité nationale en France. Ça joue sur l'économie française. Ça joue sur la stabilité et la paix en France. Mais on me mourir quand on jamana kono de ou nyebo de la. Amérique beka munda francika ou ken be ku nyeche ka bola. Eh Allah. Assyria ni nyangoya. Oda to mafo mo koy anyan tega de nyoma ka transition ni blassa. Anyan tega de nyoma ka transition ni kam nan tega fly. Donc on va garder aujourd'hui pour là. Nala sonama sini. Il n'y a pas de direct, mais s'il y a des situations d'OBM, c'est Gabo. Sinon, jeudi, j'ai une très grande conférence. Voilà. On a une conférence de presse. Donc, pour le moment, je n'ai pas encore eu les échos. Donc, dans la sonama sini, mais c'est Gabo pour détailler ou dama rapidement. D'ici là, passez une très bonne soirée et à très bientôt.